أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا ذي الجلال والكرام تشي أني مسو دمسي أني مكربا على دعنا أول ما يسوكر كنا لبي أبول ما كي إدري دون وبني ولي كودانتي كوبين بدأ وكوبين نعم تطلع دي أنا ترى كلا ربي إسر لي صدري ويسر لي أمري وحول كداتا من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين يا جل جلال والكرام الحمد لله رب العالمين يا رزاقي يا الله نبغى نبغاو نيجا بريزيدان سيمو داكانتي son excellence Assimi Goïta ne ntoba la ligne na kachemi supporter no nega président boraka kuma balé kono mo tralé à fou kubitra silema vekenayi kubitra afomuma en anglais kubitra new year's wish c'est-à-dire ube ala delimuna ka ke président sangura konala chokoroba oni demsenu nu farnyo ka oni mali kodona o katanga président seulement ba voir ko ka do kai sangura kan donc atralé ou tralé à fou donc comment sera président donc comment me président na kuna kanche afena fo malen dimbenyana oni bien benyana wa ya fo bomanangani la akadiye kanga président ka jemkan ay comment il faut bi ka décortiquer bien benyana hayra ka fo ko masake mba ankuna. Nous on ne peut pas laisser Assimi Goïta de ne pas être notre président de la République antisi on ne tisse mene mu mun dia ko fo mun kadi mu yo ko ke na mun dia kata safe ka jigi igi refa iki refa ni bafa oui kumuri. Mais une chose est sûre, en malien dimsonu, en panafricain, en moun ko en met dessous, on sera un président tout aussi la kabo en kuna. Ne bana malien, ne bana la mebrao. The speech Assimi Goïta just giving to the world is the best speech that I ever seen in my life. Assimi borasanga kuma mi fo jinyana, bamanankana, anga tudunkana, di pala e jeda domina, ne se ka famia mo be se ka malien don to na ka tema Assimi Goïta ka. Assimi malien doga tema boloko naka. Faut iteni président yi totoala. Aye mali de pas sigira fo bi. Koko kira jamana kono. Koko make jamana kono. Koko ngaki jamana kono. C'est-à-dire président meka kuma ina fo konebe mo min don temioro la quoi. C'est-à-dire ma flairement. Ils connaissent qui sont dans les enjeux wa Assimi kuma do bois dabi. Assimi go malien doma kanga centrisiri. Comme ko tama fabita kasula. Kanga centrisiri. Comme ko tama babita kasula. Kanga centrisiri. Comme ko tama balma bata kasula. Assimi a fo malien dou nyana ko en malien dou kabe fin flare nyina en fait ne be to ka kuma fo ya ibaro Assimi regarder qu'on a la même malien à partager maximum de partage parce que nous le fois on était vive baba là netay malikodi ay Assimi mali de kadai mo tay maliko était flou. Si tu aimes ton pays là tu ne peux pas cacher hein. Et tu n'as même pas à le dire mo ni be ka jamana fait caractère de nous le fois on y en a l'art de la diligence ça revient à une seule chose. Ça revient aux caractéristiques de la personne. Est-ce que seulement B est là? Donc, ni seulement B là, c'est bien. Mais ni seulement il là, il était mon la maille. Donc, donne-moi une seconde. Donc, tout revient au caractère de la personne. Donc, Assimi Moune Fomalé, on y a un dado là très rapidement, ou à spécifier Bembolo, mais à décortiquer. Leader of the leader. Premièrement, Assimi, il est le leader des leaders. Niko Djama Nyemoro. Niko Kibi Djama Nyemoro est défini. Neka Oma Ngo son frère Bi Djama Nyemoro là. Un bon leader a des caractères. Son caractère est mouillé. Au djougodi. Yefam. Au djougodi. Ni djougote mouala dron iti se kake Djama Nyemoro. Donc Assimi comment la caractère fait. Aïe quant au caractère là, aïe mon fanyana. Assimi dit aux Maliens que il faut que Maliens n'y cache changer. Quand on dit Malikoura là, comme Malikoura te ko ba la France, Malikoura te ko France kataka, comme Malikoura est né de et mon mécanisme la main. Malikoura est mouni. Dante en la café mi. Est-ce que café yi taille ni tate mo min tadu est-ce que i sara la Dante ebe ka sara ka baraminke est-ce que ebe ka baranke ini alache mali surasu munu jolo no gardi la nya me kulu ka barayri ku kibe temu la ku be téléphone de lata kibe teme gardu la u jolo no u be ro gardi u be téléphone de lata yo fu ku be suno la ko est-ce que o gardi mi blani ngo barake est-ce que o ya sigi kuni o ta sigi kuni mali ko douane munu be wakele mine
Dieu fambeni qui me fladron et dit ou qui me nani ni bora douora ni dron mali qu'on avait comme sauf et mobile boula quoi boua mobile qu'on a boulka tout qu'on fait au doyen qui me ka jamana loi violée est-ce qu'on y krama la kaka non c'est un homme qui doit être en prison il doit être enfermé parce que Assimi ko lui be ka malichi mamun me jamana sarati nu yere mamun me jamana worka na do romna nu ba du yere u ba du yere ni mo flan nyonche akoko le malichi donc mali kono douana ni donna ni ka camion ye mo mun me troku boli na ye camion bolo bora mo mun ya to be ka jamana ci be ka révolter ulu de mali den jugu yi ulu de mali terroriste malaka teme mo mun be ka corruption nga jamana kono président ya fo ne ka kuma te parce que muni la ulu be ka jamana sharia tigɛ nu yɛrɛ de c'est que illégal Assimi ko anga jamana kono anga président Samamba Simo Dakantigi Assimi ya fo adare la ko embargo sigila on ka kalo 7 kuma ta juruta mo sifa ka mali balo ko mali yuruku yuru sena dodi kan o ta bede ku sena fitini drone kan o le mali systémé pendant 7 mois président a kuma de donner ça n'est jamais quoi ne cachera dans bureau kono bi quoi c'est à dire à un moment c'est bon il kulibika président il est pas il est connecté de la réalité de la population mais à un deuxième coin il vient à la main ça te dégoûte d'être malien avec tout le respect il vient rien qu'est-ce qui est arrivé mon écran on Mouni en fort, mouni en ketan, anye mouni ke alala, ka ketan. Pourquoi on peut se détester jusqu'à ce degré? Moi, c'est qu'il y a tout de mais pour quelle raison? Président est à fois dala, aïe kanto, quand on est assimé à mon fort, qu'on a ma kumadabla, faut qu'à dire, la face qui s'ira. A quoi la folie balé la moloya. Donc, en mot de marassouri. Mais assimé mon équipe, assimé son excellence. Il a donné la responsabilité à chacun, à tous les Maliens. Moi, je vous ai dit que le changement ne commence pas à Assimi. Le changement commence par soi-même. Mais tout à fait, on mort. On y est brûlé, on est ni un yéchi mort, ne date me kumalaya. Ne se kan siya nga kumaouye, kakla ka boga tamarwa ya sa donc kena mo se kakeo. Ne se kan siya nga kumaouye nga barake, ne rete barala, ou se kakeo. Moi, là où je vous parle, je suis dans mon bureau, je suis en train de travailler. Mais je peux travailler et d'être leader en même temps. Je suis en train de diriger. Actuellement, il y a 700 personnes qui me regardent. On est bien fantôme. Donc, on peut faire les deux à la fois. Mais moi, je ne fais pas partie du gouvernement. Le changement commence par soi-même. Mais on fait un changement, mais d'amener la flot. C'est ce que le président a dit. Et quand on fait faire le Malien, que le Malien doit être un homme de caractère. Un homme de responsabilité. Assimi ko ni malende ni fait flaque donc malé bejo. Assimi ko malende ga fait flaque donc son excellence Simo Waraba ne doni ne ga président. Que deux choses. Eni date be barala i konanjai. Eni date be barala kana janfa. Eni date be barala kanidu. Eni président be barala kanidu. Gouvernement yi bla place na au barake. Yi okol maîtriser kana yuruku ke. Ye kalanden yi ka leçon ta ye na konfrela yi ka na konfere kanya ye sogo frela yi kana sogo souffrir mo ma ye furukela yi furuke kanya Assimi ko un malien doit être un homme de caractère koni caractère ni malien a caractère dame min ba auna takanya min kada aunye jugo min dira auma on de gramuna koni malien a damine ko malien birusi o yi folo Assimi klaka mo foko flana mu Assimi ko le malien doit être quelqu'un de responsable. Le Malien doit être quelqu'un de responsable. Responsable, il y a un dentaire ici là. Il faut dénoncer. Quand tu me vois faire du vol là, tu dois me dénoncer. Ne m'en dénoncer. Toi, tu n'as pas de caractère et tu n'as pas tenu ta responsabilité. Donc, pour le Malien, on est responsabilité. À tous les domaines. Donc le président, il n'a pas laissé de mots. Il y a la corruption. Corruption and the degree of immorality. Au koro o anglais Assimi ko mali yuruku ko ça au niveau de moralité. C'est-à-dire quoi ma dum bora mo ni fiala quoi. C'est-à-dire malien ba fa fere ka ba fere ka dame fere ka jugo fere ka bozon be fere war kama
malien do malien bête il a été très précisé ako malien bête ako ko anga jamana china faut que ce niveau d'homme corruption kera arma dum yere nafa tula mo ni fiun c'est-à-dire mo be tout langolo bo bako babli koroni jila kuko katra nasiju bo kan babli koroni jila ko parce que ko na faire so yefo mo be ka jamana fere ka jamana yuruku ka mali sanu boda ka afere du gorama a drome kele a te tombe mali kono mali ka mali yuruku mo yuke mali kono asimi go ko yala le kana kuluma shuga foike ko wa ko mo yuke mali kono président de a signé ministre de a papier signé c'est à la place des anciens administratifs du Mali. Vraiment moi je sais pas comment vos femmes arrivent à dormir avec vous la nuit, je vous jure, hein, avec tout le respect. Et moi je vous dis ça étant un leader, hein. Moi, je vous parle étant un leader. Je ne sais pas comment vos enfants arrivent à vous regarder le matin. Je ne sais pas comment votre famille arrive à s'asseoir et collaborer avec vous. À Kenagere, je ne peux pas understand, je ne peux pas comprendre. Donc, le président dit que les gens qui ont dirigé le Mali, c'est des voleurs. Ce n'était pas des langues de bois, hein, c'est fait devant le monde. A koko zone Mali mara Malien doni ake. C'est ça. Donc les bons Maliens sont assigné Fali Jona. Qui d'autres ont vécu, ils nous dirigent. Est-ce que Fariba on a autrement on me dit maintenant nous n'y a. Nous on veut pas que quelqu'un nous dirige. On veut ce monsieur, c'est tout. Pourquoi on le veut? Parce que c'est un homme de caractère. On va faire là, c'est un homme qui a des responsabilités. C'est-à-dire, on a bon une belle quoi. Mais RPM, nous avons parti tirer, et Moussa Marako, qu'on indignade, et Nimina Bouine, allez, ben, nous faisons la transition, faut-il dormir, Malien, on est dans le coin de Foyana, Sommenyala, Sommenyala, Branga, on est Canada, on est brûlé, on est il faut sortir dans ça. Président Bora, il a été ouvert vers tout le monde. Quand tu vois quelque chose qui n'est pas normal, il faut dénoncer. C'était très costaud. Assimi phobie, quand on fait la malienne, follow quand ko frana kona mu na man kan a dénoncer. Ils ont dénoncement parce que moi on me polémique créer. Moi je veux parce que quand un leader parle, c'est des langages et des leadership. Parce que je côté comment be quoi. Quand moi j'amène les gens dans mon bureau, quand je les parle, comment ou fait comme mec comment photo maintenant. Moi j'utilise d'autres langages. Je sais comment comme podcast là quand je fais podcast, j'essaie d'être un peu approchable, mais au moment donc que les gens viennent dans mon bureau, je change les chapeaux, je change les cravates. Donc je deviendrai Dante le leader. Là, il y a des mots que j'utilise qui peuvent remplacer 100 mots. Mais c'est comment il faut, comment mes mots temps remplacer ou un mot qui me remplacer. Président que a faux, qu'on a des responsabilités, mais nos corps font parce que d'où la fille comment là. Président quand même malin d'imberima. Mouvement de changement mon président Kamba Auma. M5 RFP président Kamba Auma. Amununga baraye et chroniqueur président Kamba Auma. Amunume Sénégal président Kamba malin d'imberima. Comment yemou mouvement be senté kono président Kamba Oberima. Président ko koni mo mi ko kolon kele malila. Ni e a don sanko par exemple comment me du kono ko surasi do be sungunte. Ni ya ye aviro bibulo ni ma bla alaki halaki président Orifo. C'est ce qu'il a dit. C'est ce qu'il a dit hein. Président ko ni me mo do ka shoni do mali kono. Mo me ke jamana chi e ba don prévu bibulo ni ma boka fo malien do yana alaki halaki. Ite malien di, tu n'es pas un homme de caractère. Est-ce que foko dante ka barayi drogu fere. Ne ka drogu fere vidéo bibulo e ne drogu fere la ete ka boko fo. Et pour le foko ne ka barayi docteur drogu fere. Président Koko tient un homme qui n'est pas responsable. C'était des langages codés. Il dit aux Maliens que Aleti Dro Moshi Kofé, lui n'a rien à cacher. C'est le Mali qui est devant tout. Après, notre président, il a parlé des 3 responsabilités. Quand on commence à dire c'est la or new direction for our country. Anga jamana tabolo croix, comment les dembeka ngodon, sans doute. Au doute même malin dem foué mené. Donc caractère, on y responsabilité pour au savoir qu'on a là. Au savoir la même follow souveraineté. Et bien jamana fait. Et bien jamana nyamo do don. Au beka sungurun tege. Au dunte jamana nyamo son main. Et bo do abete comme son no fa, abete do no fa. Pour qu'il t'a faux.
pour que tu aies à foyer à ton adjamou foka, on a photo là. Le président dit que Nimo Kedron, tu n'es pas souverain. Il était déjà fait. Audio. Dans tes speaking, how can I help you? Thank you. Can you let okay, I'll let her know. I appreciate it. Thank you, Miss B. Bye. Moi, je sais qu'il y a comme quoi. Tu peux faire les deux. On peut travailler et être aussi approchable. C'est ça. Donc, président, il faut. Président, comme nous met qui n'ont pas de caractère, que ce ne sont pas des souverains. Donc, ne ebe moro yurugudo. Parce que avec un moro toro bolo ça fait. Nous m'a faut que sur do beka soba do joyan fait. Wa ko do beka soba do joyan fait. Président ko si tu es souverain, ni ko Mali kadiye. Ye malien den rere. Jamana kadi ebe presse ebe ce qui jeli di. Jamana kama. Ye famia. Donc ebe ce ko ke. Donc ni be ce ko ke. Ni moro do kokulu na Mali kono. Baba si ikana boka galon tege. Ika boyka tien faux parce que quand tu ne dis pas la vérité là, ça veut dire que tu n'es pas un homme qui est souverain et t'es Mali fait. Il faut bien. Est-ce que Baba si j'ai contrat là parce que on me fait que courant même Mali kono a solution mais dans tes boulots. Il faut bien. Et puis on va en parler devant le monde. Même dans la vie. Nous on peut mettre et quand même mon qui est Mali kono on est dans Sénégal, on est dans côté nous. Ne dans tes projet mais les boulots ne interqué. On a les projets. Et quand c'est un Sénégalais. Sénégal a donné l'opportunité à Ekan. Dante veut qu'on lui donne les mêmes opportunités. En Afrique, on va le faire et je vais approcher le président et notre administration sur ça. On a les projets. On me sait que Mali Beke Kouraï. Mali Beke. On peut allumer tout le Mali en panneau soleil. On a les projets. Tout est déjà en place. Et je vais amener devant l'État et je dis devant l'international, devant le monde. Donc, en Aboula, président, si tu es souverain, il faut avoir des responsabilités. Donc, ne me sais que tu as courant Mali kono. Ne me sais que courant d'eau, il va que Eka Mouy Wanake Dakar. Il va que Mouy Wanake Nigeria. Ne me sais que Mali kono. Ne me sais que tu as un projet et qui banne Kouké. Mwombi Banko Dinema. Tu n'es pas un homme souverain. Tu es un homme qui est irresponsable. Président Goko, le Malien doit être responsable en appliquant les trois règles. Première règle, la souveraineté. Donc, il sait que moi, un cadre haut du Mali, soit disant que c'est sa vie privée. Soyons très clairs. Quand on a un cadre haut d'un État, ça, c'est pas ta vie privée. Hein. Un leader qui a un haut cadre haut, vous représentez la population. Que cela soit très clair. Parce que un Malien, faut voir parce qu'il faut voir ani mo bolo ko be tiya fo o be boku yere ke wajulu kala ka galon tiga moy mo te malen de ngene nyana ne se ka na ne be bara mina bi yoro mina ne se ka na ka ke sumun tiga nga bara la je ne peux pas le faire parce que mon là je dois être un madol et ce que tu peux pas être parmi les 5 colonels du Mali ma fo be ka kere parce que j'ai pas mes preuves mais wage konta au preuve be bebulu ou ya ira ka be sumun tiga ka ko folo kuno mais na ba ke 600 ne 100 vidéos soro ma je benyana. On doit être responsable et on doit être souverain. Ne me mogo souverain mais ne ba bo. Ne ya voko soromba jouer tieka. Ne te polémique là ne te polémique là. Mais ne ya donc be souverain tike sévère là. Ne ba ko kalama. J'ai les preuves. A chin dantema avec les preuves, je vais les jouer. Parce que le président a fait on doit être responsable, on doit avoir la caractéristique, le caractère et en même temps on doit être souverain. Donc il be jamana nyamo nyuma ndoko baradon ibe boka fo ne fule ka président ka bara fo ka respectif fo ay bara munke bon il ko fele do ibe boka fo président ko te ka boka fo ko ils sont pas parfaits c'est dit ne be ka c'est un président ko ma ka viru kala ko la mais ne ka président seulement ba din Assimi Goïta Simbo ne ntob la lina ka tiam supporter et je ne regrette pas on doit être fier frana mouy relation and respect président ko dje Basile me bouya de kaka nyon bouya. On doit se respecter. Moi, nyon bouya de. Angana nyon nege. Angana kibnya ke nyon na jeka. Name jela. Angana jea nyon ni. Name jela. Angana jeke ina fuku jina muria. Name jela. Angana jeke nyon nege nka. Audio tam. Audio. Allô chérie Dona. Ok, mais chaud là, mais direct là quoi. Ok, I love you. Donc, n'avez jeke, avec jeke, jelly à l'écran.
relation est basée sur le respect, mutual respect. Ay quand ko mo be je an jamana ko mo ba an jamana ko ko na foro ko sara saba in Mali ko malien de on kabi dam na on là parce que na foro ko les trois non négociables du Mali les mo be mo ro la je ay président mo fo Sénégal ma et président mo fo Dakar ma président ko Dakar doron tere kabi dam na on la foro. Donc le Malien doit être souverain. Il kana son kokolo ngaki jamana kono il kana son mo yuru ga jamana kono. Je veux 1100 partages s'il vous plaît. Je veux plus de partage. Pendant là il kanto ni mo be Mali fan ou fan ni be djeo djela. Toute chose qui fait partie dans notre pays souverain, il faut être un homme qui se respecte. Ni be furu la i yere bonya. Ni be business la ni mo ni ɲɔgɔn cɛ i bi yere bonya. Ni be jɛkulu min na i bi yere bonya. Kana do jɛ la ka tila k'a fɔ k'i bi yɛrɛ kɛ mɔgɔ kɛkumani ye jɛ la. I ye faamu k'a fɔ ko dɔ b'i ta ɲini dɔ ta k'o tɛ ko ɲuman ye ko Mali tɛ sɔn ma Maliden man ka sɔn ma hali Mali kɔnɔ. Troisième élément, président ko our interest must be respected. On doit respecter nos intérêts. Ni ko kini Mali be ben fika Mali ka intérêt bonya. Ni be bara la Mali la, ni be ka bara ke sa ibe fere la, ibe ka impôt sara. Ye famia. Ni be bara la douane na, douane wor ka be muma ibori mine kana ta baga mo ko fuka wakele ndima wala say kana wala so teteme. Ko ça c'est pas un Malien. Donc koni Malien caractère ka yere la, ka kla ka responsabilité tenue que le Mali va avancer. Notre président Ahmad Daouma, son excellence Assimi Goïta, il a continué. Aikanto, salary was decreased for government member, but nobody talk about it. Ako, me Assimi ne kele tekela non, Assimi Djougou Sara. La ilaha illallah, Shidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me Assimi Djougou Niani, la ilaha illallah. Mais Malion, Assimi Moufo, c'était très grave, hein. Avec Madofo, aye Mali propagande kela mo mo boka manaka fo amaka doa au gushi bide ay kanto aka kuma damnela ko dobora gouvernement barakela besra worla ko me kite mo shi ka fo na che ibu e 7 na ute 7 go kane ayo kaliner date kunto kalama jono kumo kalama o masongo fo Mali 7 shila shima fo Assimi jo Mali do nyana bi ko Mali gouvernement kon la ko mo ko clintin ko do mo musara worla comme Mali gouvernement, les cadres qui travaillent dans avec le groupe là, la transition qu'on a là, comme on chité avec le groupe là, qu'on est dans mon comme ça là. Amada Omade, tellement que le président il est connecté, tellement à connecter les nous, tellement à barre au monde qui a été malade. Avec quand on quitte mon chien qu'à fond. C'est quand un leader dire ça quoi, ou à tort quoi. Aïe nous demande ok, mais Mali on te ka ou damala. C'est ce qu'il disait. Il faut apprendre, il faut qu'il y ait donné, tellement on peut comment on fanga ou les femmes quoi. Il faut qu'on analyse nos idées. C'est quelque chose qui l'a dérangé. Ah, torodi. Nama torata fo. Moridou. C'était nimé. Ama jolé kumala. Aïe kanto. Comme Mali kono. Mogobe boka galon taka ale Assimina. C'est ce qu'il a dit. Mogobe boka kik marana kan foué. Parce que vous êtes Mali fait. Vous avez intérêt de quoi. Parce que vous avez certains mogo foué la nuit raconté. Ou la Malien ganga donc Malien de Nyon Gouloula. Malien de Nyon Goulou ka boss nokola. Datena nyona chamba de biakono. Wa me jamana jo. On boutique beau d'aller, on baraba au cri, mais on va apprendre le Malien de devenir un Malien qui bosse. On va apprendre le Malien de devenir un Malien qui a de la vision. On va apprendre le Malien d'être Malien qui a fait notre tas, qui a fait fitin d'autres, fait fitin d'autres, qui a fait belé le bail. C'est ça le Malien. Mali kura kura odi. Qui a fait fitin d'autres, qui a fait fitin mais c'est qui a beaucoup de route mais. Parce qu'au moins il en a. On dirait le monde, en culture, c'est un peu bizarre, mais on me tient le fond. Malien ne peut pas, il peut pas Mali il va venir. Donc en bella mon atteint, commencer à moi-même. Donc Malien est pour le drone comme on veut mon bari do second du zété. Donc Nico Malien ma qui se gagne dame, il est dota, il veut dire qu'à quoi dungu faire quoi. En culture là, au téfagno, en tête de on tout le monde veut devenir des os à sang. Américains, ni investir dans tu vois qu'ils n'ont pas cette habitude. Donc on est beaucoup Dante, beaucoup de bébé, c'est faux. Moi Dante, je vais créer le bon Malien. Je vais créer le bon Malien, Inch'Allah. Moi je vais créer le bon Malien. Parce qu'il est dans le tour, hey, non, bébé, non, c'est faux. Moi je t'étends. Beaucoup de frères m'avaient tiré. Que cela soit très clair. Donc, Assima ira ka fon anena ko ale baramike
ko ale ka gouvernement ye bara min kɛ ko bɛɛ dɔ b'a sara wari la ko masa min ye ala ye tellement que malien de l'o be caractère tout la jogo ɲuman tout la c'est des gens qui ne sont pas responsables ils n'ont pas joué leurs responsabilités alors que le gouvernement qu'on a là on va beaucoup kuma fɔ alors que ale ok ça c'était de l'insulte à toute la propagande qu'ils ont dit que le président n'a pas diminué les salaires des gens ye faamuya donc o kun y'o ye président tila ka mun fɔ 55 objectives and goal for the next 2 years of extension. Ko n'i y'a ye k'a fɔ ko dɔ farala transition kan ko o basera parce que maliyɛndenw ka laɲini de kun don o ye fɔlɔ ye san fila min b'ale bolo nin ye fo kana se 2024 ma yanni vote ka kɛ ko u ye objectif 55 de bila sen kan. Cela montre que Assimi c'est un leader 100%. C'est nous de fɔ an ɲɛna n ko jama ɲɛmɔgɔ f'i ka don i bɛ taa yɔrɔ min de la il faut voir d'où tu vas en avance. Mɔgɔ f'i ka sini ye de yanni bi ka se o de jama un leader doit être un visionnaire ni vision t'i la dɔrɔn i tɛ jama ɲɛmɔgɔ ye i ye faamuya donc il dit qu'il y a 55 objectifs 55 o de b'olu bolo ko o ɲɛnabɔ san fila in kɔnɔna la i ye faamu in the next 2 years of extension donc il sait ce qu'il veut a b'a dɔn a bɛ mun fɛ a b'a dɔn kan ka taa yɔrɔ min na i ye faamu donc président tila ka mun de fɔ tuguni money was getting distributing between people ko Mali kono ko tellement que sɔnni kun bɛ ka kɛ ko wari kun bɛ ka ko mɔgɔ fila de kun bɛ Mali wari bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ ça dans tous les domaines bɛɛ la des milliards et des milliards jamana ka nafolo mɔgɔ fila de kun b'a traiter Mali ni ɲɔgɔn cɛ n ka cɛ n'o muso ma muso bati kungokɛyɔrɔ la jɔn muso bɛ jɔn bati n ka cɛ n ko Mali de kɔnɔ i b'a mɛn ko dɔ ye duwawuden o y'a sɔrɔ a ye sɔnni kɛ e b'i yɛrɛ ɲininka ko duwawuden ninnu ne bɛ ka baara 5 kɛ wari bɛ k'a kun cogo min ka tɛmɛ ne kan. Ne be baara 5 kɛ e be baara 1 na e be kɛ wari tigi cogo min ka tɛmɛ ne kan ne ka anw ma ko wari tɛ kɔrɔbaya yiri la donc Assimi kanto o bɛ kɛ kun jumɛn de la tellement que les gens volaient de l'argent qui est trop pertinent donc elle a dit que l'administration fɛn tigɛra Mali la c'était des voleurs zon de kun don wa o se k'u dala caya la président de y'a fɔ a bɛɛ ye zon donc dire aux Maliens anw tɛ mɔgɔ si ta président la ni Assimi tɛ nous on ne peut pas laisser Assimi anw tɛ se ka Assimi perdu o dɔrɔn de don kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ tiɲɛ bilen de fɔla aw bɛɛ ye kan ni tɛ taa yɔrɔ si Assimi ko ale nalen olu nalen u ye yuruku in de bali ka se ka kankura jɔ ko Mali ma juru ta mɔgɔ fɛ ka kankura jɔ Mali yuruku de balila ka kankura jɔ kelen Mali yuruku de balila ka drone sa maliyɛnw ye fila Mali yuruku de balila ka manufacture créer Mali kɔnɔ Mali yuruku de balila fɛn fɛn na aw ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ Assimi ko k'a ma damanda feere mɔgɔ ma a ma mine d'or di mɔgɔ ma a ma chantier di mɔgɔ ma a ma Mali centre di mɔgɔ ma maliyɛndenw tun bɛ wari min d'u da la a y'o de jɔ a yɛrɛ bɛɛ ma ban a ye dɔɔni dɔrɔn de jɔ o la o dɔɔni dɔrɔn in an bɛɛ bɛ kulo la o Mali de nɔfɛ sisan est ce que a ye kuma in faamuya bamanankan de don quoi est ce que a y'a faamuya est ce que a y'a faamuya de quel niveau de gravité a y'a faamuya a y'a faamuya a ye gravité faamuya a y'a faamuya président kumakan de ne président kumakan de a ma mine d'or di mɔgɔ ma Mali kɔnɔ ka Mali jɔ a ma yɛlɛn sankolo sanfɛ ka Mali jɔ a ma business di Faransi ma ka Mali jɔ maliyɛndenw e ne mun bɛ kuma la ka ban an yɛrɛ la ka tigɛ an yɛrɛ la k'an jugo siɲɛ an t'an ka jamana fɛ an mago t'an ka jamana la an mago bɛ fɛn kelen bɛ la diɲɛ kɔnɔ an kɔnɔbara ko o wari k'ale ma b'a bɛɛ kɛlɛli la dɛ k'ale fitinin min kɛlɛ a la maliyɛnw bɛ kulo fɛn fɛn la tan izini bɛna dayɛlɛ ko Mali tun bɛ ko mɔgɔw tun bɛ wari min d'u da la ale y'i sen da dɔɔni min kan o y'o kɛ an bɛ ka kulo drone ni kɛlɛkɛminɛn ni marifa minnu bɛ ka san ale ye dɔɔni bɔ mun b'o la o bɛ k'o kɛ an bɛ ka fɛn fɛn kuma kɛ tan dɔɔni bɔr'o la ko donc ko maliyɛndenw k'a dɔn k'a fɔ en un mot ce que le président voulait dire Mali cilen bɛ maliyɛndenw de fɛ quoi parce que ale Assimi tɛ siran kɛnɛma mɔgɔ ɲɛ quoi a m'o dogo mɔgɔ la ale tɛ jɔrɔ kɛnɛma mɔgɔ la parce que ale tɛ nin mɔsi mɔgɔ si ye k'a yɛrɛ tɔɲɔ c'est ce qu'il a dit donc Mali cili maliyɛndenw de don kuma de don a bɛ fɔ kuloma de ɲɛna a tɛ fɔ mɔgɔ kulo fɔrɔba ɲɛna o donc i bɛ fɛ ka Mali cibaga dɔn kana taa yɔrɔ jan n kulo b'a la sisan bɔlɔlɔ sanfɛ ko Alu Bubakar Jalo ko ale ja a bɛ wari de di mɔgɔw ma ka ko kuntanw kɛ
ne a fɔ ɲɛna galon tɛmɛna boli la n ko se ko ka dɔw kɛra mais n'i y'a ye a bɛ bɛn a ma ça c'est sa mise a bɛ bɛn a ma n'i y'o ta a pointure de don parce que ni mɔgɔ n'i ye i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛn fanga nɔfɛ fanga ye ala ta de ye sebaga ye ala ta de ye ne ni mɔgɔ bari na ne ni mɔgɔ caman mana Amérique ɲɔgɔn fɛ u ye kalan kɛ ne ye kalan min ɲɔgɔnna kɛ ne tɛ cɛ ka tɛmɛ u kan mais ala de ye ne kɛ tan dɔw bɛ olu bɛ yɔrɔ la ne tɛ ne fɛ tɛmɛ se yɔrɔ min ma dɔw bɛ dɔw fana bɛ ne duguma ala de ta ye ko bɛɛ tant que tu fais ton effort tu as déjà fait ton mieux et c'est ta mieux ni mɔgɔ n'i seko kɛ diɲɛ koko la c'est bon hein mais i se k'i yɛrɛ jagoya ko fo e ka kɛ fɛn dɔ ye parce que e kɛra mori dɔ bara o bɛ ka bluff dɔ k'i ye quoi i ye faamuya aw de ta si what's up come on in how you doing how you been Better today. oh you didn't feel good But you didn't know. I didn't know nothing You didn't know nothing. No. Oh. yeah say hello to my audience Hey. yeah so let me finish with this Okay, boss. all right good to see you I didn't why you didn't call me and tell me Oh, let me see. Oh. you're supposed to call me hit me up Okay. I'll talk to you Okay. all right donc le bon la mebao mais c'est un point là et quand tu regardes bien et jamana kono ko jamana yɛrɛ cibaga ye maliyɛnw de ye ani Mosi c'est que notre président an ka président o de fɔ an ɲɛna jamana cibaga ye maliyɛnw de ye wa baara min kɛra Mali kɔnɔ ni bɛɛ bɛ k'i sewa a la ni diɲɛ bɛɛ bɛ k'i waso a la ni diɲɛ bɛɛ bɛ k'i disi gosi a la ko wari ma bɔ sanfɛ a ma bɔ sango la ka jigin ko maliyɛndenw tun bɛ ka wari min yuruku Mali kɔnɔ k'o de ye o wari de ye nin ye nin y'o dɔrɔn de ye nin tɛ Mali sanu ye fɔlɔ nin tɛ Mali jama ye fɔlɔ ni usine ma dayɛlɛ fɔlɔ foyi ma kɛ donc notre pays il y a des gens qui sont indignes 90% des Maliens volent le Mali. 90% des Maliens n'ont pas appris l'art de la responsabilité. 90% des Maliens n'ont pas compris ma souveraineté familiale. 90% des Maliens ne peuvent pas respecter l'art de la relation. Moni flag diraka communiquer. Ils kan y contacter tout mina. 90% des Maliens ne regardent que leur propre intérêt, s'en fichent de l'intérêt commun. Donc président ko kabe fɛn fila de ɲini maliyɛndenw fɛ k'an k'an jugu ɲa an k'an ka responsabilité ta responsabilité kɔrɔ ye mun de ye n'i ye kokolo ye k'a fɔ n'i ye kokolo ye n'i da mɔgɔ kan tu n'es pas responsable n'i ye kokolo ye n'i da mɔgɔ kan tu n'es pas un homme de caractère que cela soit très clair quand tu vois les douaniers détournent devant les frontières et les entrées du Mali ni m'u photo ta k'u filmer k'a tirer dans tes mains vous n'êtes pas un homme de responsable car vous ko foyi ci ma je vais les photos moment où on veut k'a fɔ ko f'i ka 5000 francs d'u ma n b'a photo de fait on a présenté la gamme fond et quand il y a des objectifs qu'on la yinu ba ambulo y famu ako on la yinu muni ay la yinu flari sabati tanga jamana boni bolola folo kunye muni c'était des objectifs militaires comme Mali militaire objectif ou Mali walia simo dakantigi waraba Mali serno baga y famu simo dakantigi mande mansa Malien direre notre président de la République du Mali. Moi, je ne dis pas le président de la transition. Il faut. N'est pas une transition. N'est pas une transition. N'est pas une transition. Moi, je n'utilise pas le putain de transition. Moi, je ne crois pas aux transitions. Assimi, il est mon président. As far as I'm concerned. Ce qui me concerne, moi, Dante, Assimi Goïta, il est mon président. Pourquoi n'est pas président? Ni président est Kokoke, n'a pas béni Dante Bebogafo. Oui, bah donc, il faut que le président me soulkati la main. Al-Niaka bitma la main. Il soulkati ka langaji baré ne fois. Il a des l'oreille, hein. C'est un jeune. Et quand on a une responsabilité, qu'on a demain, il can avoir fagné. Wa soit qu'on le bemolo de. Jamot sena simi kumala. Mon tonati du coup ça. Donc on sim tise kumala. Mon sena simi kumala faba ou là. Et quand on stratégie fla, objectif militaire et puis objectif stratégique. Ils font. Objectif militaire ou objectif stratégique. Donc, Mali Kumbeka Fani Mouni, Mali Kumbeka Boni, objectif militaire. Donc, Alun Nale, yo solvé. Mali Kumbeka Boni Moutuni, Mali Kumbeka Boni, objectif stratégique. Oye Mouni, oye système ne 600. Système Mouni, Moye Kabokata, Ko grève. Les grèves là, c'est des objectifs stratégiques de la guerre pour détruire le pays. Ne me le faisons pas. Nous formons la guerre conditionnelle. Ka condition créée Jamana Kono pour que Jamana Kachi. Donc, Mali Kumbeka Boni qu'elle fladi. Mali kumeka bo ni objectif militaire no ka terroriste ki ranga jamana kono na metani marfa terenga ga marfa ci ngona o militaire mais Mali kumeka keleni malendu fene ça c'est les objectifs stratégiques
donc commerçant subvention me di mo mo sisan no bu banga sani ke ka klaka wor blokun ka klaka nam fele bu bulu ka do foroka ka soku do to man comme nambana. Voilà ce qui s'est passé dans notre pays. Asimingo kama ba al sare, il y a des opportunités na ba be kalama wa ba be mene. Donc yo mali chinini ulu nale ube ku sena ni beleka ame kuma la ermina. Partenaire and cause. Partenariat and cause. Donc ko kele ko tamange mali kumeka bo stratégiquement. Nous y a condition qui n'a jamana kono militairement mali kume aradar kumeke mali bulu mali kume aradar singedi. Mali kume aradar singedi. Yani mali ka dongo ko be kaka jamana kono mali kume mo woro de wole folo. Donc na wolo be lenkana parce que te fanga bonina parce que an aradar singé o bulu arranger. An aradar sur yere ça c'est pas leurs objectifs. Parce que dès que an aradar sur yere ça va au boulot bo business là. Donc guerre ka kana jamana kono o drone ulu ka objectif ulu ka la inte fossé dia kono an to kelela. Donc bi ame kuma na eliminatement mali segna o objectif stratégique asimi ko ala sako malendi sako ku yo o fele ko bana peu ko machite mo la ke malla ko donc kala teka mo bagare ko djembe ka donga fo ni nana mali ka RPC ka nu e kanare ne ku ka boy ni ma boy dro tabou so bou asimi ko kunu ko ki ka boy ndo ni ma boy dro bidi ne ko bagare ko na foro ko l'armée monte en puissance là ko no tere ko tcheredu. Comme le Malendo ne veut fouiller, quand on a flou de Donala, notre président de la République, Assimi Goïta, il a parlé des liens stratégiques. À quoi qui quand on munga, qu'on aurait des partenaires là, parce que au Kenya c'est ça, Mali radar sur 100% malien, radar and how we possess it, 70 people kill. Donc domina ere, ou lui radar ko inge sebe. A donc, mon biolo vla de fara, sur la biolo vla de fara Mali. Parce que attaque doit écrire mal. C'est que président qui a commandé tout là quoi. Ça fait ça a bien modifié 12 golo quoi. A bien 12 golo kama quoi. Comme massacre qui a beaucoup commandé tout là quoi. A 15 jamana ma quoi. Ça a bien souveraineté de douane madin faire là quoi. Abara madin, ça dit abaye là ka fo ko jaja ko massacre ati subrai. E baro ko ni me espoir ni malen demima. Ça dit mo be asimina ni débat na me quoi. Et puis haki am bamananga quoi. Mais ne be ka kolo di bois là quoi. Ça dit mo be na me quoi. On dit on donne nous ou se ka on aurait tout chila ou la me droguta dabla jamana kono fulu kera droguta lay o droguta en bebina dabla jamana kono inshallah o parce que ni mo ni be droguta do se ka yira ka fushi voilà mais sinon Assimi comme Fobi il a donné l'espoir à tous les Maliens ah il a ka fo comme mon bureau sera dominant au donné Malien à Djidja le lien stratégique là le lien militaire qui est les drones on est radar Mali radar sur aéré donc il tient ni colonel Malla il bori bakola kabi je veux 1200 partage s'il vous plaît c'est très important à partager n'a chaud attaquer les nous ko parce que comme Assimi Goïta supporter donc aya partager parce que nous le woro mo ka dama monter grave and manifestation don't help our farmer and items was understanding donc Assimi Glaki kanto comme Mali kono kabina non yo ngabuli kanjo nga président c'est quelle la ilaha illallah gari mauri Malion mega président Salmamba Assimi Goïta Glaki kanto qui veut me remonter kelma bol la ta grève bani fona ko jamana chilaw de dungwa ouais ko ça fait partie de la guerre stratégique du Mali ou bokata kenema ou bado be munke parce que ma femme mechi avec sani jamana ka impodi ni douanier grève ke ni juge tra grève là o worbe sorto de worbe do tribunal là do be sorto de donc ou bado on faut worte soro donc ni worte soro andu me guerre là avec jamana jo donc on sait que tout de donc c'est les gens ils savent où be ka munke Assimi ta ko date boro kono de tama ngai chef malien ni il a continué Assimi Goïta dit que ko oroli là oui et INTMO yulu wuli ka kuma lu fait ka kuma funyana ko bo aka la yini chiedu gouvernement nga out demain c'est vrai il faut le gouvernement mais est-ce que abado akani barakele abina muna si jamana ma Assimi ko ni roina ka be INTMO fu ko folu nyana ko vraiment ko jongo ala ko kuma la je autour parce que abado mo chama be keni ko en kofe ka mo blaka jamana funteni parce que jamana ka funteni uluka herde bula non Assimi kulushi bo mali ci baga bela bia ben ala na chrétien non si mo man on est ay kulushi bo bela mo be jamana déstabiliser Assimi kulushi bo bela bi mo be jamana déstabiliser to ro to asila tuni c'est fini pour eux tous ama dauma akela ki kanto un référendum and a nouveau constitution will be happening regardless Malion Assimi ka daga suno
kaka café ta aka follow ni flana mi follow ni flana kele be ke sur carte ko nala kaka follow ni flana follow ne be kana follow asimi go kan be kan si kan la fe ro ko jige ibo ko jige yana modi kan be kan si kan la fe an verno do anyala ko mali be jode ko sans flying gono kale asimi titaro si kasura mu fo kaso make e pa kana mali on yede ko ni abe fe voti ka ke ko mu be ka fota ko ni be ma so ma ke jamana ko la ko voti te kere ko transition to be jare ko parce que ko no makalete président di Moshima il n'a pas amadoré asimi ko bebi clé fali ko sokula ko na ko be keleke ko mu nga ko division na ko élection to be jatune ko donc ko sans flying ko do mo tina fo ale nyana mali bi joto mina ale tina seda o toni u ka fo ale nyana ka munke ko donc ko ro be ulu be sigi senga no ma sigi senga faut te ke biate ke chini wa rebe chi rebe clé wa rebe foko c'est le président a été très clair avec tout le monde aujourd'hui asimi era bella ko si ça vient du Mali quoi ni ala bora la quoi ale asimite mo sika kuma la meni Mali jori kuma te quoi ne ka c'est enfin quoi ni ko kele mi famia nga président ka kuma la quoi si ça vient du Mali ni Mali ko de koni kuma don ale asimi ala maden che c'est-à-dire ni Mali ka tragete ou ni Mali bonyate ale asimi nga teria quoi au bana on beche c'est-à-dire ligne quand l'asimi dit que ligne rouge quoi c'est-à-dire l'implément de tigre non quoi c'est-à-dire avec terrier mais ni dona Mali gasila do teria bana ko mo be to avoir les 5 colonels ne revena 5 colonels foldable quoi parce que je crois que 5 colonels folie mega Mali et président tout le monde to ka président me to voilà quoi donc Mali on surgati la me bawo on a 5 colonels kuma foldable quoi on a faudra le président de la République parce que 5 colonels be ka colonel do ko bonya parti donc il faut qu'il sache que entre président et yango président c'est tout on me to bonya aller no faire ni aller te ka na te supporter dans te mo si bonya que cela soit très clair donc asimi ko référendum ko be ke Mali kono bi o be ke Mali kono chini ko constitution be si ko parce que ko malien dun ya fo ko assise de kera malien bora dien fambe kala yinne ke anga war ko abela waleya anga kanko abela waleya anga sharaka da to mna be keti ka bebe ke ko wa be ke bi abeke chini ko parce que ko mote mo la yiri la ka jute na ina simi kuma kanile ça recording et c'est le gars qui l'a fait n'était pas où n'était donc les musiques maniées ou en termes forêt chez n'atteint gagné président de Afo qu'on non seulement constitution mais changer ni constitution changera à tes dents maré avec là que référendum n'est qu'au final qu'on fait tourner beki bolo korota comme un forani yana kabla waya là est-ce que au son âme ko donc on imagine donc son affaire fait ma ko beke ko parce que elle était aussi là elle est la carte que naï ko donc ko o kelen o kebalia no la sumara ko masami ala ko bega do ngafuku ko transition te banque son ici make ko bon ko 5 éléments ko peut-être au betse kake président meno ko fo bola tra oron majani parce que quand ko président mena ko fe asimi mo sitna ko fe ne été asimi ne tinegene son excellence kuchalaka o aklubena asimi somo sanka o aklubena dugutilaka o masasiu asimi somo o aklubena parce que maro bebe ne tenter la main aba fo asimiana ko na ma présenter président no fait abena jigi waro Mali tere abena jigi waro ala kana ke jigi waro la ko mani ala kana ke jigi waro la donc asimi kanto ko malen dun aka la yini abe sabati bi abe sabati chini donc me doni ya président a speech là me la ka nouvelle waro do oma niveau lu me dugu kono me nyin dado fena comment dirais-je nyin dado Mali Kurangola tiens tori tiens me Kurango kola ta projet ben ne bolo ne ninga mo nga compagnie on peut am se ka Mali be électrifier et quand sénégalais opportunité di ekama avec aboka jamana la 600 avec ataka dugoro la ante fait un business ka di ekama que cela soit très clair asmida mo fen la ko Mali business me ka di mo roma ka drome clété Mali konna la ko fen ka dabla ye famia donc moi je suis jeune malien compagnie ne ba en boulot on me se ka courant am se ka énergie soleil et quand me ka mu nyona ke Sénégal ni dugu to kono am se ka nyona ke c'est un jeune malien même qui travaille avec Ekan ye famia et je crois que mon état domaine très badon ye famia peut-être il m'écoute même donc nous sommes des jeunes compétents on veut venir contribuer dans notre pays am moté mo shika là tout ce que nous on veut gouvernement a un contrat assuré dron nous on peut débloquer nos fonds donc nous doit fonds yana na ile dante na date kunenya a benala tse me bossi qui sera quoi benala na klati akon date kunenya voilà mo mam sané malien ala date tukune date nyere que cela soit très clair nete so mo bala suku mare voilà donc on veut venir dans notre pays
on veut contribuer, on ne veut pas béguer quelqu'un, on veut contribuer dans notre pays. C'est pas le boulot de Assimi. Nous, on peut le faire. On ne sait pas. Donc, c'est tout ce qui est demandé. On me donne un document, un document, parce que Assimi a un Malien souverain doit être un homme responsable. Président Akumarelo. Donc, Assimi est président, il était très heureux, il était en tout monde. Tu ne peux pas nous laisser dans la main des introuveurs. Au Ségaké. Voilà. Donc, une transition est en transition. Donc, on a un mochito qui vient de Malikoro Ketoué, qui veut donner pas savoir en cas. Donc, Malien, ça te donne l'envie, ça te dégoûte. Ça te dégoûte. Donc, donc il faut aller au diable. Donc, Amoula Hermina, un break news d'Osro, Tambin, ancien président de l'AN, membre de l'ancien parti au pouvoir RPM, démissionne du parti ainsi que la section et la sous-section RPM, commune 5 de Bamako, des nouvelles tournures politiques. Donc, le parti comme Moussa Tembin, ancien président de l'AN et membre de RPM, car il démissionne, qui s'emballe de ça. Nous, on s'en fiche de ça. Les politiciens, nous, on veut construire notre pays. Parce que le président ils ont volé notre pays. Le président est à faux. Il y a des soins. Les femmes. Donc, il y a des soins. Amoula Hermina, Poutine fait 100 Maliens qui France menacé. Poutine a dit qu'il va attaquer la France. Poutine a une bombe qui France. Breaking news des frères sur la 500. Ceci est un message d'avertissement pour les Français de la part de la Russie. Nous avons caché une de nos armes secrètes en France, plus précisément dans la ville de Lyon. Il s'agit d'une énorme tête nucléaire qui fait plusieurs tonnes. Et nous avons choisi de l'appeler Bassem Braiki. Donc, Malion, les Poutine n'est avec la France, que donc on est français, Sabali, que donc Bomboublo, Lyon, que donc on est français, Mato, on est français, Kudo à vos frontières, que le Lyon Bodien, ni que Canada, Bribliba, et Kadi, français, Wabado, que Zaleski mené, il va attaquer Abena Zaleski mené, Francis Journal Barakafo, ça va plus Zaleski, ça va pas, Zaleski est le c'est gagné, à militaire, le plus grand home militaire de l'Ukraine, avec Kantoku, c'est la guerre gagnée. Ça s'est fait avant-hier. Parce que quand on m'a choqué, j'étais fatigué. Donc, Zelensky, militaire, le plus grand home militaire de l'Ukraine, il dit qu'il ne peut pas gagner la Russie. Il n'y a plus de guerre. C'est fini. Donc, qu'est-ce que l'Amérique va dire maintenant? Qu'est-ce que la France va dire maintenant? Qu'est-ce que l'OTAN va dire maintenant? Zelensky, c'est la guerre gagnée. Il n'y a pas de guerre.
donc amboula elimina simbo dakantigi mina yorona mina kanada Mali administration yana parce que en club 600 et UN président Nations Unies président avec un boki kanto pour répondre aux besoins urgents des populations affectées du nord et centre du Mali, les Nations Unies allouent 7 millions de dollars à 5 projets humanitaires. Donc, que cela soit très clair, Assimi Goïta, on ne veut pas qu'il y ait s'il vous plaît, son excellence. Nié et UN président Anthony Boudres Kmakane. Comme na 5, ko Amérique, ko Nations Unies 7 millions de dollars, millions wolofla. Koko l'État, koko di Malima, koko 5 projets d'humanité, koko sponsorisé à Djamana Kono. On ne veut pas, on peut créer notre propre richesse. Amseka yere war kiran yere. Donc vraiment, abake alana krakama, aka donation mine abadabla. Vraiment, mo war dima, oka Johnny. Jamana vraiment war di jamana ma. Vous êtes l'esclave de cet pays. Ça c'est le management et un à un. Ça c'est l'art de la diligence. Ça c'est political thinking. Donc en Brésil, c'est très bien. Brésil on peut apprendre, intelligence là. On a besoin qu'il y ait de l'échanger l'intellectuel. Brésil c'est avion glan technologie boulot anga échange que malin était foiré malin barakelay ama son koro di bladron ka barakiri donc ambola yoromna mena nouvelle word da matuni nyono les patrouilles spéciales des femmes rassurent la population donc nyono marala anga fama obeka spécial patrouille minke no yala mi no ko no ko kro dam na le mali konala donc masami alay ko obeka ja nyonon kawi kabeka nyonon kaw jasi kosbe donc nya fon nyana mo break nous me dje kono ako tiaka fuko sorla Alou Bouakar Diallo aka fuko sorla ko aller ko il fait partie des gens qui veulent déstabiliser notre transition. Je vais dire à monsieur Diallo quand c'est le Sénégal si ça boula wa mali kono monsieur Diallo tu ne peux pas déstabiliser notre transition ni ne peut c'est pas pour la transition fort c'est le Mali qu'il s'agit ni Mali Kumadi mo sekanga jamana mo sekanga jamana qui est trop là. Donc que cela soit très clair. Que cela soit très clair. Ambola Erimina, Jonon français, 72 heures, une vague de démission de plusieurs membres de grandes figures. On s'en fiche de ça. Donc Ambola Erimina, Nouvelle Warabimbulo Kadaoma, et un accident entre 2 cars à la sortie de la ville de Yamoussoukro fait plusieurs morts et de nombre de blessés graves. Donc Abidjan Yamoussoukro, et accident barokera mo chama blessera wa mo chama sara donc amba foko inna lillahi wa inna ilayhi rajaun alaka hina ambolma ivareuna e munu faturanina mashallah donc il fallait dire nouvelle balo ko dauma comme ya foi to mina Poutine ko faka Zelensky mine ko faka Zelensky bo e fangala jagoya bo abado ga fo ko yasimbe ko Mali la donc yasimbe ko kala be senga na tuni après kabe taka na tiro foranya na dumolo do dirama kabe la senga na tuni Mali la ko na kabe annoncement bado ke o kele e fadin sago umaro ambalo e mafumu fadin to duna ulu do ko be amorgo siganka amadou da kono. Hier, Ambalo est sorti, il dit que cette fois-ci, ils ne vont pas faire l'embargo sur le Mali. Donc, quoi? Comment j'écoute les membres de la CEDEAO, how can you put embargo in a country that feeds you? Comment vous pouvez mettre un embargo sur nous et c'est nous qui vous fait manger? C'est le Mali qui fait nourrir et tous ces putains de sous-régions. C'est Anebe Molotia Auma, Anebe Saratia Auma, Anebe Sorotia Auma. Vous n'avez rien chez vous par rapport à ce que nous on a. Donc tu ne peux pas menacer un pays qui prend soin de toi. Le Mali va faire comment dirais-je, on va appeler la transition burkinabé et la transition malienne et guinéenne qu'on a créé à mettre en place une commission de la Fédération Burkina Faso Mali-Guinée. C'est ce que Doumbia et Assimi et Traoré doivent faire. Il faut cesser de procrastiner. Pour procrastiner là, Allah ne va pas descendre pour vous parler. Il est temps qu'il faut être décisif comme vous avez toujours montré et on doit fesser à notre destin, à notre futur. Donc, et pour l'élaboration d'une charte de la fédération et des projets communs d'intégration, dont la création d'une monnaie commune. Donc, Guinée, Mali, Burkina Faso, très rapidement,
ka farɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye an ka bɛɛ n'a ka président il faut ko Amérique bɛ cogo min na Amérique les gouverneurs là c'est des présidents de leurs états. Le président ne peut pas faire de dictées sur eux. Donc an ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye jamana fɛn fɛn fédérale la Russie nin bɛɛ ye fédéraliw de. Donc il faut qu'on soit jaloux, et il faut qu'on peut pas sur le quartier il faut pas attendre le train. Donc il faut bouger. Donc la création d'une monnaie commune, on va voir qu'elle crée deux. Il faut que la création d'une force armée commune, c'est-à-dire une armée qui est créée en Union. Et troisièmement, l'harmonisation du système éducatif. On a kalan, on a kalan, ne quand tu es kalan maré, parce que tu sais que tu as mon kalan, qui vont mémoriser. Nous pouvons faire un deux. Comment mes enfants partent à l'école, quand ils viennent à la maison, ils s'amusent. Ou te faut pécher. Parce que c'est ou anglais de faux, ou kalan anglais de là. Donc nous pourrons rôle exercice avec l'école. Et quatrièmement, l'adoption d'une diplomatie commune. Donc et cinquièmement, la mutualisation des secteurs stratégiques, la création d'un centre d'exportation et importation, la création d'industries extractives et alimentaires. Donc, on a créé un jamana kono. On a fait une créé un jamana kono. La mutualisation, qui fait un secteur de stratégie là, qui a si là ok centre d'exploitation, on a jamana fait un beau tromina. Qui a jamana fait un free tromina, qui a la dun tromina. La création d'industries, qui a usine beau créé un jamana kono et extractive et alimentaire, qui a dunga face sabati un jamana kono là. Ni jamana sabaka ngurike, ou mo te fouille la ninte. Yefomia. Une nouvelle ère s'ouvre en Afrique. Peuple africain, mobilisons-nous pour soutenir nos présidents révolutionnaires. On a de l'obligation morale. Parce qu'il y a une opportunité de représenter l'Afrique pendant 100 ans. C'est très très important. Mali, on est beaucoup là, à la quoi. Parce qu'il y a une fin une belle prédicteur en quoi. Mais obeka awir la ina fin de quoi. Ni afa on yana, mon Mali c'est beaucoup de goudi. Arabou benin kalama. Ni a la diamou meka kessi en Saudi. Quand il regarde le roi et le petit des Saoudis là, Amae, Abadon a fait un pétrole na bon. Il sait que le pétrole va finir. Donc avec Amouleke, il est en train de westerniser son pays. Parce que, ça dit, Mali, c'est beaucoup de goût. Mon baro ne kanga senga na Mali quoi. Maudit. Donc, maudit bien aller Mali. Maudit be senga na Mali, Inch'Allah. C'est pas bien senga tunga na Mali avec ala teme. Parce que tout le temps prédit. Ni na maganjamana nunadje, kenjenga jamana nous sangoutna. Ça pleut pas là-bas. C'est des lieux désertiques. Mais moi, je suis codon. Moi, je suis là, il a illallah, shidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amounoume, angere, Allah, inna li zikri la. Amounoume, Kouranek, makan kalan. Allah, il n'y a pas de Kouranek, koni maudit, n'a pas sera. C'est qui c'est un Malien aussi. Mali, c'est pas de dos. Malien de dos. Abé, a doulé les boubou. Toi, vous y amenez, mais à tout boulot. Wabena. Donc, n'est Mali, Jotmadi. Mali be jo djebe laba Mali la djedam na Mali la wa djebe laba Mali la Mali ni kuma nga bo akili mare mais ni kuma kala de ne ka baradi ça c'est mon devoir ni fene nga baradi la awni ba asimina to na awni ko re donc dans tes fene ba ka baradi la moi je suis en mission aussi ça dit ni jamana jotuma sera quoi jamana dignement beri wuri ki joy ka dumen na quoi jamana yiri a bena branché de mais temangu duna on kungulo kono ou pour fika que président pour jouer pour être comment dirais-je influent. Tu n'as pas d'être un président pour être influent. Tu n'as pas à être président. Il faut seulement faire ton travail et Dieu va vous rendre influent. Allah de toko ya jami jamabe Allah de boulot. Allah de toko ya nourou yile Allah tadi. Allah de toko ya razaki fin Allah tadi. Donc Allah makauni. Donc magamba donc faut ko masira. Et le Maudit va venir en Afrique. Et le Maudit qui va venir en Afrique, c'est un Malien. Et il va venir au Mali. Et les Blancs sont au courant de ça. Les révélations badi kada o mane bala la mabao. Ne wal jukani. Wa dia kolomra be klubene là. Donc il faut être fier d'être Malien. Mais Malien est mouni. Djugo manidou. Malien est mouni. Dame manidou. Parce que Maudit est benali. Inch'Allah. Mais Malien on fanga ke mo mani quand en mérite là. Parce que ça va venir, c'est inévitable. Arabou benin kalama parce que ava samba be kana sa arabou là. Mais ni to boula de tout d'abord ba fo Clément change teo. Ala di do.
olu ka fɔ ko ala bɛ ka nin kɛ u t'o fɔ u b'a ko climat o climat in bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ni mawlidi na tuma sera san bɛna dugu la san tɛna dugu min na ji bɛna tiɲɛni kɛ hali kunna sini Amérique dugu camanba tun bɛ san pɛrɛ de tun bɛ ka jigin i b'a ko bɛlɛ san pɛrɛ tun bɛ ka jigin Amérique dugu la i b'a ko bɛlɛkisɛ parce que mawlidi ji de don a b'i yɛrɛ kɛ ji de donc ni ji ye ka baara kɛ walijuw kulo bɛ ne date la bil hak ne ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna dɛ nin ye kuma kɔrɔba de ye wa nin bɛ kɛ a la tɛmɛ le Mali c'est berceau de l'humanité yani ka bɔ n ka bi baro la vraiment n bɛ fɛ ka Yuba Sila fo Malien on bɛna n ka samara yira aw la ni n ka marque de Malien jeune dɔ de nin dilan ka di a tɔgɔ Yuba Sila donc c'était un artisan donc n tɔgɔ de sɛbɛnnen b'a kɔnɔ Dante ka tila ka Yuba Sila ka marque k'a kan tubabu b'a fɔ ko red baram ne ta tɔgɔ de ko green baram c'est-à-dire samara jukɔrɔla ye verti de ye verti ye nafolo de banaya donc ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka aider ka marque don i sen na et Yuba Sila b'a dilan i ye mashallah an bɛ se ka kuma kan i tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kɔnɔ ka tila ka ID marque k'a kan ka lengo k'a kan ni sanu man di an b'a kɛ warijɛ ye ka tila k'i tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ ka tila ka artisan k'a ka fɛn k'a kan voilà nin ye maliyɛn den ka baara de ye fo ka diɲɛ wuli tɔw bɛ se ka nin kɛ ne bɔnba kelen de ye tan samara kelen o kelen bɔnba kelen i faamu Yuba Sila ka baara de ye Yuba Sila n ye samara sɔrɔ kunun merci beaucoup i ni baara Amérique bɛɛ bɛ ka kule a nɔfɛ a filɛ n sen na n y'a don sen na n b'i tanto diɲɛ na parce que fisiriwale sara ye jahanama de ye ala kana n kɛ fisiriwale ye ne bana lamɛnbagaw ne tun bɛ Dante bolo ka di aw ma sur carte kɔnɔna la into next time ciao kan bɛn salamu alaikum